sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw a y'aw bisimila nin ye tabale kɛnɛ sigilen ye. Kunnafoni ɲɛbilala Mali woromasiri tabaw y'a yira kunu k'u ka kɛlɛkɛcɛ 10 bɔɲɔgɔnkɔ de fagala dɔgɔkun tɛmɛlen jihadimaw ka binkani senfɛ Gao kan dɔ kɔnɔ. Min ye burɛ min ye o bɛ woromasiri tabaw ka mara kɔnɔ kabini kunu o ni jihadimaw karilen ɲɔgɔn na min yɛrɛ senfɛ sɔrdasi maa 10 nin tora a la maa 17 olu joginna jugu fan fɛ u ka maa 46 o nin darakila aw bɛna sɔrdasi dɔ ka seereyaw lamɛn o koɲaw kan. An ye u ka 20 états détruits a n'u ka Zu 23 kelen sisan drone fana nana ka u bɛɛ faga dɔw yɛrɛ bolila sisan ils ont quitté Burem carrément. O kɔ Burem duguden dɔ fɛnɛ bɛna a ka seereyaw d'a ma. Mais 9h30 waati an ɲɛ b'a ye u commencera ka checkpointigiw attaquer ka don dugu kɔnɔna la quoi. Noam Togo sɛgɛsɛgɛlikɛla don lakana ni politiki koɲaw kan a welelen bɛ an fɛ bi kɛnɛ kɔnɔ. Hakilina min b'o kɔnɔna na k'a fɔ ko bi ko MINUSMA de bɛna ta ka bɔ yen ka taa yɔrɔ ninnu bɛɛ la ninnu bɛɛ ka fɔ minɛnw de bɛna ta k'a di armée ma armée ka sigiyɔrɔ sɔrɔ armée ka kɛ ɲɛmaa ye ka taa o yɔrɔnin na ka taa o bannen b'o de bolo. Aw dɔn se ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn sɔɔni ka bɛn sanga 30 ma yan'o cɛ an ka taa Daji Balawe fan fɛ. An balimaw aw bɛɛ lajɛlen folen don nisɔndiya kɔnɔ aw ni ce aw ka lamɛnli la. Kunnafoni daminɛna Mali sɔrdasiw y'a yira kunun k'u ka kɛlɛkɛcɛ 10 bɔɲɔgɔnkɔ de fagala dɔgɔkun tɛmɛlen fariya tigilamaw ka binkani dɔ senfɛ min yɛrɛ kɛla Gao kan dɔ kɔnɔ. Mariam Traoré ale b'o laseli kan ye. Nin dangarili min n'a kɛra a lakodɔnna jɛkulu maramafɛntigiw fɛ minnu kɛlen don k'u kanbɔ ni silamɛya la fasali ye n'a bɛ wele ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GESIM. A jɛkulu kofɔlen ni Al-Qaïda de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Jamana finitigiw ye laseli kɛ u ka bɔlɔlɔ sira caman kan u y'a yira k'a fɔ ko finitigiw ka ɲɛmɔgɔya so n'a bɛ wele ko état-major général des armées o ɲɛmɔgɔba dɔ n'o ye général Umar Jara ye wulila kabiri karidon ka taa i ɲɛda nin yɔrɔ kofɔlen kan n'o ye finitigiw dagayɔrɔ ye n'an ko a ma nanzaraw ka kan na ko kan. Dangarili kɛlen kɔfɛ jɛkulu maramafɛntigiw fɛ min senfɛ u ye jan da ni bolimafɛn dɔ ye n'a kɛra septembre kalo tile 8 san 2023 mɔgɔ 10 ani kɔ ɲɔgɔn bɛ yen ko minnu bɛɛ lajɛlen fatura ka fara caman wɛrɛw olu joginni kan i n'a fɔ Mali jamana finitigiw n'o ye forces armées maliennes ye olu y'a lase cogo min na nka u ma kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ di dangarili in kan ni jɛkulu maramafɛntigiw n'o ye GESIM ye bɔra ni dangarili dugusɛjɛ ka kofɔli kɛ u ka bɔlɔlɔ sira dɔ kan min bɛ wele ko la plateforme de propagande Alzaka u y'a yira o de senfɛ k'a fɔ ko ni gɛlɛya wale min kɛra mɔgɔ 4 ɲɔgɔn de fɛ minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ bolimafɛn dɔ kɔnɔ ni a tun piégelen don i n'a fɔ u ka ni bɔlɔlɔ sira a y'a lase cogo min na. Amérique jamana ka baɲumankɛ tɔn dɔ n'o ye ONG américaine ye minnu ka baara fanba dɔ bɛ tali kɛ wulikajɔ ni jateminɛliw kan ka taa jɛkulu maramafɛntigiw ka walejugu fan fɛ y'a yira k'a fɔ ko a dangarili kɛra ni hakilina jugubaw de ye min kɛra ka taa Gao ani Tombouctou mara fanfɛ yɔrɔw la wa ko min kɛra jɛkulu maramafɛntigi minnu dagalen don a yɔrɔ ninnu na fɛ u ni Mali jamana finitigiw cɛ n'o ye armée malienne ye. Nin dangarili ninnu wolola dangarili caman wɛrɛw la min koɲa kala gɛlɛyara kosɛbɛ baw ka kɔn a yirala tun k'a fɔ ko mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 4 minnu bɛɛ lajɛlen fanba tun ye dugudenw ye ani ka farafinitigi dɔw kan tun fɛnɛ fagara dangarili ba 2 senfɛ min kɛra jɛkulu maramafɛntigiw fɛ n'o ye jihadisiw ye i n'a fɔ a dangarili kunnafoni labanw minnu bɛɛ lajɛlen lajɛyara y'a lase cogo min na. Kunu Mali sɔrdasiw y'a yira ko min ye Burem marabolo ye k'a b'u ka bolo kan ni waati in na o ni fariya tigilamaw karilen ɲɔgɔn kɔ olu min tun y'a yira k'a fɔ ko a dugu kofɔlen minɛlen don u bolo kabini tarata sɔgɔmada joona fɛ min ye Mali sɔrdasiw ye olu maa 10 de fagala maa 13 olu fɛnɛ ni joginna jugu fanfɛla la maa 46 olu kɔni ni tarakila ni laseli yɛrɛ kɛla sɔrdasiw ka kunnafoni di soba fɛ DIRPA Kajatu Traoré ale b'o laseli kan ye. Cadre stratégique permanent CSP Mali Bamanci marifatigiw minnu ye bolonɔbila kɛ bɛngafe la san 2015 wagati la ni Mali foroba fanga ye laseli kɛ k'a fɔ ko u ye jiginni dɔ kɛ Burem garnison kan awa ko a senfɛ k'u ye tɛgɛda kɛ Mali sɔrdasiw u ni u dɛmɛbaga lakanakɛ kɛnyɛrɛ ye kulu Wagner dagayɔrɔw kan a kɛlɛ wusura kosɛbɛ Mohamed El Maouloud Ramadan n'ale ye CSP ka kumalatɛmɛla ye k'a fɔ la a ye a fara kan k'a fɔ ko a kɔfɛ u kɔseginna ka bɔ dugu kɔnɔna na a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ k'u ka haju tɛ ka
dugu minɛ ka sigi a kɔnɔna na an ye burɛm dugu minɛ o la ne ka tila ka lakana an ka sanfɛ pankurunw ka gosili kɔfɛ u kan lakanakɛlaw ka tila ka don dugu kɔnɔ ka don yɔrɔw la kelen kelen k'u sama k'u bɔ ni laseli ninnu kɛra nagakɔrɔ marakɛla dɔ fɛ min ma sɔn yɛrɛ ko fɔ ma burɛm kan tun minɛna kulu marifatigi lakodɔnbali dɔw fɛ minnu tun bɛ ka munumunu dugu da fɛ nka mali sɔrɔdasiw ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankurunw nana kana bɔmaridman kɛ u kan an bɛ waati min na ko sisan mankan sumayara mali sɔrɔdasiw faamaw ye olu donna ka kɛ ka dugu fa u bɛ munumunu n'a fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni seereya ninnu dira nɛgɛjuru sira fɛ mahamudu uld meti min sigilen bɛ burɛm dugu kɔnɔ fɛ burɛm n'a sigilen don joliba baba kun kan bɛɛ tuguli kɛ tumutuni gawo cɛla sira ka yɛlɛn ka taa fo kidal fanfɛ bolo fɛ jamana kaɲaka la burudamɛ caaman sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ min ma dɔgɔkun caaman furukufuruku ani fitinɛ kɔfɛ dɔ bɛ ka fara min ka dongo don coordination des mouvements de lazawa de sema mali bamanciw ka kulu minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na u ni mali foroba fanga ni ɲɔgɔn cɛla la tun ye laseli kɛ ntɛnɛn sofɛla la k'a fɔ ko guerre de wulilen filɛ u ni mali sɔrɔdasi fanga ni ɲɔgɔn cɛla la minnu ye fanga sɔrɔ fanga dafiri la bamakɔ san 2020 waati la aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. ka kɛɲɛ ni sɔrdasiw ka nin baara kelen ye burɛm marabolo kɔnɔ VOA Bambara ale kɔni sera ka sɔrdasi kelen ka seeriyaw sɔrɔ nga a ma sɔn a tɔgɔ fɔli ma. Situation mun bɛ yen sisan on a maîtrisé Burem parce que i b'a dɔn Burem kan c'est un espace vide hein? Donc c'est un terrain plat mɔgɔ tɛ se ka magɛrɛ donc u donna ni sow fan na mais kan yɔrɔ ka jan u la quoi. Pour le moment an ye u ka 20 états détruits an n'u ka ZOU 23 kelen sisan drone fana nana ka u bɛɛ faga. Dɔw yɛrɛ bolila sisan ils ont quitté Burem carrément le secteur de Burem dɔw yɛrɛ taara u yɛrɛ sɔrɔ fo Anafif. Burem alhamdulillah on a pris la victoire donc san ka mɔgɔ groupe dɔ bɔra u bɛ ka taa sow kɔnɔ ka taa minnu filtrer ka don ka t'u minɛ quoi parce que mobile taara k'u to quoi c'est ça sinon tout va bien. Ne k'i ma n ko 20 états détruits un ZOU 23 détruit ne y'o de f'i ɲɛna 20 états sisan maa ninnu bolila yɛrɛ de walahi u ye Burem bila pewu 20 états. O kɔ burɛm sigiden dɔ fɛnɛ y'a ka seeriyaw di Modibo Dambele ale ka kuma bara la ale fɛnɛ ma sɔn a tɔgɔ ka lakodɔn. Burɛm kɔni a tɛ cogoya b'a la depuis dugu jɛra 9h30 Masantika de y'an lakunu 9h30 waati sisan an bɛ yɔrɔ min na an yɛrɛ dogolen don an bɛ sow kɔnɔ de an sigilen don sow kɔnɔ de an tɛ se ka bɔ nka alhamdulilayi an b'a la tanu dugu b'an ka cɛfarinw bolo n'o ye an ka sɔrɔdasiw ye dugu b'u bolo olu de bɛ ka taga segin kɛ ka lakana sabati dugu kɔnɔ. An dun y'a ye kunnafoni dira marifatigi jɛkulu fɛ ko dugu b'olu ka mara kɔnɔna la o kuma in e ko de o la. O kuma in kɔni tɛ tiɲɛ kelen t'a la dugu b'an ka faamaw de bolo an ka kɛlɛkɛdenw de bolo mun y'an ka sɔrɔdasiw ye dugu b'olu de bolo an ɲɛ b'olu la olu de b'u ka mobiliw kɔnɔ u bɛ taa ka segin na wa olu de bɛ marifacikan na u bɛ kɛ ka minnu donna dugu kɔnɔ olu de bɛ kɛ bunyi ye dugu kɔnɔna la sisan san yɛrɛ dugu bɛ an ka sɔrɔdasiw de bolo de la an b'a la tanu. Mais ni mankan in a daminɛna wagati jumɛn na? A daminɛna 9h30 waati i b'a dɔn depuis dugu jɛra 6h30 7h avion tɛmɛna ka taa gosili kɛ san fila ninnu na wa an yɛrɛ hakili la ko o kun y'a bannen mais 9h30 waati an ɲɛ b'a ye u commencera ka checkpointiw attaquer ka don dugu kɔnɔna la quoi. Bon heureusement sɔrɔdasiw bɛ checkpoint ninnu kan olu fana ye riposte engagé depuis la an ka sɔrɔdasiw ma sigi u jɔlen don u bɛ kɛlɛ la fo kana se nin waati in na sisan kɔni an bɛ waati min na marifacikan a dɔgɔyara dɔɔni i bɛ kelen n'u de mankan mɛn n'o tɛ a dɔgɔyara dɔɔni. Dugu kɔnɔna la est ce que mɔgɔw bolofɛnw tiɲɛna wa ou bien mɔgɔw bɔnɛna u ni na wa dugu kɔnɔ wa? Bon sisan an tɛ se ka foyi fɔ la parce que an bɛ sokɔnɔnaw la mɔgɔ si ma bɔ fɔlɔ an ma bɔ kɛnɛma pour que k'a dɔn ni tiɲɛni ni fɛn minnu kɛra hali sisan an bɛ sokɔnɔnaw de la ni mɔgɔ min sera ka fɛn min fɔ i b'a fɔ peut-être i ɲɛ b'a la fenêtre de fɛ n'o tɛ bɛɛ bɛ sokɔnɔna de la an b'a dɔn yɛrɛ mun kɛra fo n'an bɔra kɛnɛma de an bɛ se k'a fɔ ko nin hakɛ de kɛra nin de kɛra nin kɛra hakɛ de sara n'o tɛ an bɛ kɛ k'a mɛn ko u ye dɔ ninnu minnu nana attaquer k'u ye caman fɔ o la mais an bɛ kɛ k'a mɛn de an m'a ye fɔlɔ fo an ka bɔ kɛnɛma. Mais e dun y'a dɔn cogo di k'a fɔ ko sebaya bɛ saridasolakaw de bolo? Ne y'a dɔn ko sebaya b'u bolo parce que an jɔlen bɛ yɔrɔ min na an bɛ sokɔnɔna min na an bɛ kɛ ka yeli kɛ fenêtre de fɛ an ɲɛ b'u la u b'u ka mobiliw kɔnɔ u bɛ va et vient la i m'a faamuya donc an ɲɛ b'a la fɛnɛ u ye yɔrɔ fɛn fɛn tigɛ parce que kan yɔrɔ ninnu ni yɔrɔ caman bɛ u y'a tigɛ mɔgɔ tɛ ka gɛrɛ yen yɛrɛ kuma tɛ i ka fɛn la an ɲɛ b'a la ko o yɔrɔ ninnu bɛɛ b'u bolo olu de bɛ o yɔrɔ ninnu bɛɛ la o de la n y'a fɔ ko sebayaw b'u bolo.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Yasa ka faamuyali caman sɔrɔ Mali lakana lahalaya kan ni waati in na Kajatu Tarawele ale ye wele bila Num Togo ma sɛgɛsɛgɛlikɛla do lakana ni politiki koɲaw kan a bɛ Bamako an ka lamɛn. Ini cɛni baraji an ka wele labili la bamanci marifatigi kɔrɔ minnu tun ye marifa bila n'u ye bolonɔ bila kɛ gafe la n'u ka kulu sigira sa u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'a bɛ wele nanzarakan na ko cadre stratégique permanent CSP olu ye welewelekanw bila tile 2 tɛmɛnen ninnu na ka sigidalamɔgɔw ye ka taa Mali kɔrɔyan fanfɛlaw la wa k'u sigiyɔrɔw bila k'u ka taa fan wɛrɛ fɛ e bɛ baara kɛ lakanakow ni fɛnw la sɛgɛsɛgɛliw n'a hakilijagabɔw kan o welekan a kɔrɔ ye mun de a bɛ mun de fɔ a kɔrɔ ye min ye o bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ nin waati in ka nord la o ye welekan min kɛ k'a fɔ bɛn o ye an ka sigiyɔrɔ dilanlen armée ka yɔrɔw administration ka yɔrɔw fɛn o fɛn ka donc ni o ye fanga yɔrɔw dagalen o ye ko maaw ka bɔ o yɔrɔw la o labɛnlen don ka tiɲɛniw boloda ye adamaden bɛɛ bɛ yen ko ka bɔ yen n'o y'an ka camp militaires ye n'o y'an ka préfecture ye n'o y'an ka gouvernement ka yɔrɔ n'o ye gouvernoraw ye ko maaw ka bɔ yen maaw ka bɔ yen nɔ ka taa min mɔgɔw bɛ taa min olu bɛna mun de kɛ hakilina sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ la tiɲɛni façon jumɛn de bolodalen d'u bolo k'a kɛ communiqué in kɛlen bi a tile 3 in ka tɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ depuis sɔgɔmada in na o donna Burem fɛ o y'a ɲini ka olu ka tɛ donc minɛ jagoya la donc nin waati min bi kuma nin fɛ bi marifaw bi cira avion bi san fɛ kabakolo la bi ka tɛ Burem waati in kɔnɔna na o kɛlen ka dankari caman kɛ bamaciw la ko in bɛɛ nana mun na depuis bɛɛ de minɛna ka tɛ mankan wulila olu bɛ fɛ bi ka fanga de ta jagoya k'a yira k'a fɔ ministre min bɛna taa a tɛna bɛn o ma ka tɛ yɔrɔ min bi n'o ye administration ka bɛn yɔrɔw ye ka tɛ donc o bɛ fɛ ko minɛ ka donc pour que k'o ta ye o b'o kɛlɛ dilan an bɔra nin tile damadɔ tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na bin taara kɛ Gawo sisi kulun belebeleba bateau min bɛ mɔgɔw ta ka bɔ Tombouctou ka jigin ka na n'u ye ka tɛmɛ n'u ye Gawo fɛ ka tɛmɛ n'u ye kɔrɔnfɛ duguba ninnu bɛɛ fɛ falen jama la a fɔra o bamaciw don ɲininkali ye min ye e ye lakanakɛla sɛgɛsɛgɛlikɛla ye i b'a ko ɲɛdɔn yala kulu caman de bɛ yen nɔ wa n'olu de kɛlen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a Mali foroba fanga kɛlɛ wa sabula bi sɔgɔmada ta o kɛra i b'a fɔ komi bamanci marifatigi kɔrɔw dan karila bateau la minnu na olu ko k'olu ye jatigɛ wale mɔgɔw ye ni fila ni ɲɔgɔn cɛ danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara tɛ yen ka tɛ donc a kɛlen cogo min ka tɛ bɛɛ jɔyɔrɔ dɔ de dilen di bɛɛ ma kɛlɛ in bolo kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ an ka MNLA maakɔrɔw ka tɛ olu yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ sema in ka tɛ bi terrorisiw ka donc olu nalen don hali ka mɔgɔw ka donc ani tɔw ka donc kunfa ka mɔgɔ olu bɛɛ de faralen bɛ kulu kelen na bi mais o bɛ ɲɔgɔn yew kɛ bɛɛ kan ka min kɛ o ɲɛ a kɛlen fɔ théâtre joué ka tɛ bɛɛ ka rôle dilen di ma i kan ka min kɛ ka tɛ o dɔnlen don donc bi n'i ye jateminɛ kɛ komi n y'a f'i ye kuma kɔnɔna na depuis bɛɛ de ma bin o bolo gɛlɛya nana ka kɛ ka tɛ o ye min ɲini Tombouctou fan fɛ ka Tombouctou minɛ ka gɛlɛya kɛ dumunifɛnw kana don nin ye kalo 1 ye bi k'a daminɛ ka tɛ donc Mauritanie ka se Algérie dumunifɛnw tɛ don na bateau de bi kɛ sababu ye aussi ka na ni ka tɛ donc minɛnw ye ka tɛ ka nana ye Tombouctou fan fɛ yɔrɔ na donc fɛn bɛɛ kɛ ka bateau yɛrɛ ka tɛ k'o gosi ka tɛ donc maa min sara la ka tɛ donc a caya la an ka armée mɔgɔw ka tɛ aussi ka tɛ o caya la mais o bɛ mun de yira la nin bɛɛ la hakilina min b'o kɔnɔna na k'a fɔ ko bi ko MINUSMA de bɛna ta ka bɔ yen ka tɛ yɔrɔ ninnu bɛɛ la Kidali kɔnɔna na Ansongo kɔnɔna na Burem kɔnɔna na ka se yɔrɔ tɔw la k'a fɔ ka tɛ donc Menaka kɔnɔna na ninnu bɛɛ k'a fɔ ko minɛnw de bɛna ta k'a di armée ma armée ka sigiyɔrɔ sɔrɔ armée ka kɛ ɲɛmaa ye ka tɛ o yɔrɔnin na ka tɛ o bannen b'o de ko la donc o de la u y'o bɛɛ hakilina fɔ min kɛra i y'a fɔ cogo min Gawo an ka rebelle min yɛrɛ taara ka don armée kɔnɔ a maaw ka tɛ donc olu de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko bi k'olu bɛ na ni maa ye ka tɛ ko kasoladenw de b'o bolo o ye sira dayɛlɛ ka don kɔnɔna na o donnen de o ye mugujigi fili donc armée wulila ka tɛ ka station contrôler bi ka tɛ a b'a bolo cogo baaraw bɛ kɛla hakilisigi sisan n'i y'a faamuya nin ye fitinɛ de daminɛnen ye sisan kɔrɔn fɛ min don sisan bi bɛɛ b'i jɔyɔrɔ de ɲini parce que kɛlɛ in ka dun kosɛbɛ maa dɔw bɛ yen ka tɛ ka bɔ ka taa a man d'o ye o bɛ kɔfɛla la u bɛ ninnu dɛmɛ na nin bɛɛ ye min ye min man ka dugumakolo jukɔrɔ ka tɛ o sɔrɔw bɛ kɛ cogo min ka tɛ o baaraw bɛna kɛ cogo min o de kun ko don bi Mali ka bɔsi ka tɛ nasaraw la Niger ka bɔsiw la Burkina Faso bɔsiw a tɛna bɛn o ma donc o baara de kɛ ka tɛ o bɛ dɛmɛ sɔrɔ mais
min don y'a ko damɛlɛ Mali aussi ka labɛnnen don a kama bi teriw b'an na min bɛ se k'an dɛmɛ kɛlɛ in ka kɛ min sera min na n ka kɛ ko bɛ kɛ ten mais Malipa tɛ se k'a bɛɛ ban mais ni yiri turula ka kɛ yɔrɔ dɔ la fo k'a tigɛ dɔɔnin n'o kɛra n ka kɛ donc fanga bɛ min fɛ an bɛ sigi an bɛ kuma mais waati in kɔnɔna na sigi ka kuma tɛ se ka fɔ parce que min don fanga yira de. Kuma faso jamakulu minnu b'a yɔrɔ kɔnɔna na olu ka mun de bɛna kɛ olu ye. Min bɛ kɛla n ka taa fɛn bɛɛ de bɛ kɛla gouvernement ka donc aussi fɛn bɛɛ kɛla ka population ko ka turu ka bɔ yen k'o to ɲɔgɔn na donc o baaraw de bɛ kɛla bi donc o baara min bɛ kɛla hakilisigi de bɛ kan ka kɛ parce que armée man kan k'a ka jamanadenw faga armée yɛrɛ de baara kɛla dugumala la olu bɛ se ka protéger cogo min o baaraw bɛ kɛla mais rebelle o rebelle bi n ka taa donc fɛn min b'an ɲɛ paquet min b'an bolo dɔrɔmɛ min b'an bolo o tɛ se ka mouvement foyi kɛ n ka taa donc o waati in kɔnɔna na a tiɲɛni barika de bɛna bonya parce que olu nin ye san 10 ye o sigilen don jɛkulu bɛ farala ɲɔgɔn kan baara in kɛ donc a jama cayala nafolo b'o bolo o sera ka maa caman dɔw kɛ donc o fagaliba n ka taa o de bɛ kɛla bi ni y'a f'i ye ko n b'a f'i ye maa min fara ni y'a fɔ n ka taa donc a bɛ mɔgɔ kunkolo kan ka donc o si d'a ma donc n tɛna don o la mais tiɲɛnibaw de bɛ kɛla fagaliw de bɛ kɛla nin ko in na. Basi tɛ an ka foli b'i ye n'o togo. Merci beaucoup. Ayiwa nin bɛɛ lajɛlen kɔ an bɛna kuma fɛn min kan sisan o de ye farafinfura ye sabula a yirala k'a fɔ ko maa caman ɲɛsilen don a furaw ma yaasa k'u ka banaw furakɛ o kama an ka lasigiden Zenabu Tiro ale wulila ka ɲinini kɛ a koɲɛw kan a ye min sɔrɔ an ye an ka jɛ k'o lamɛn. Yiri gɛrɛgɛrɛ bɛ bana ban de a b'a ban ka bɔ farikolo la pepu. Mais komi an bannen don an ka fɛnw na ne y'an ka farafin yiriw ye ko tubabuya. Kabini lawale farafin furakɛli bɛ farafinna kɔnɔ min yɛrɛ la mɔgɔw b'u wasa don a la walasa ka u ka banaw furakɛ ale ni ka dɔ fara u ka kɛnɛya kan an bɛ don min na ko bi maa caman ka yeta la farafin fura de ye furakɛli yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye mɔgɔ kan k'i wasa don min na wa ni furakɛli cogoya in ka di maliden caman ye. Farafin fura yɛrɛ cɛ fara muso ka masigi duma kan k'i ye o ye i b'a fɔ ko nin bɛ bana yɛrɛ ala ka garijɛgɛ ye n'o tɛ mala ni bɛ na dɔgɔ bana bolo. N'ale bi wasa don farafin fura la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na Basha Konate ale ye ɲɛfɔli kɛ farafin fura nafaw kan ni ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma u k'u wasa don a damadɔni na a yɛrɛ bɛ minnu nafa fɔ. Zuwan ye fana n'i b'a tobi k'a min fasala bana fɛn fɛn min hadamaden kisi nin bɛɛ yiri dɔ bɛ u b'a fɔ mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko segu fali muso yɛrɛ n'i ko ale tobi k'a min kana foyi k'a la ka tobi fitinin wolo k'a bila la k'a tobi n'o ye k'a min a ka ɲi hadamaden yɛrɛ mun a bɛ hadamaden yɛrɛ joli sira a b'a nettoyer. Farafin fura matarafabaga o b'a la ka caya halisa ka taa fɛ Mali kɔnɔ wa a bɛ kɛ kɛcogo caman de la. Fanta Sima ale ye musokɔrɔba ye min ka so yiri dɔw bɛ yen nɔ a bɛ san caman bɔ a bɛ wasa don minnu na ni k'u bɛrɛbɛrɛ o yiri ninnu de bɛ tila ka kɛ furaw ye maa caman yɔrɔ fo ka taa se baganw yɛrɛ ma a bɛ ɲɛfɔli k'an ye olu kan. Ne ka so tobilanju bɛ yen ne fana b'a ko toro fana bɛ yen toro anabi toro o ye den o ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ wolo gɛlɛya muso minnu ma muso ma den sɔrɔ olu bɛna kari ka fara bɔlen b'a la bɛ den kɔnɔ nɔgɔw ma misiw fana ka fara ye b'a la ni wɛrɛ b'i bolo ni y'a sɔrɔ ma muso de fɛ wɛrɛ tun b'o bolo a b'a kɛ bolo la k'a la ka misiw ma a bolo a den. Halisa an bɛ don min ko bi farafin fura de ye furakɛli cogo ye maa dɔw b'u wasa don min dɔrɔn pe la walasa ka u ka banaw furakɛ n'a si bɛ san 30 kɔ la Lasine Kulibali y'a yira k'a fɔ k'a ma deli ka furakɛli cogoya wɛrɛ foyi kɛ a ka banaw la farafin fura yɛrɛ kɔfɛ. Yiri gɛrɛgɛrɛ bɛ bana ban de a b'a ban ka bɔ farikolo la pepu. Ne min filɛ kuma na fɛ depuis ne wolola ɲinɛ ne san 30 ani san dɔɔni ma deli ka sɔrɔ ni ye ne dalen ka ne dalen bana bolo o b'a sɔrɔ o bana fana o nalen don ko wɛrɛ la dɛ. Walasa ka bana farafin furakɛ ko ɲuman f'i ka se a dɔnbalajɛw yɛrɛ de ma minnu b'i sɛgɛsɛgɛ ale ni ka lafaamuyali d'i ma ka taa ɲɛfɛ dɔɔni Bamako Misabugu sugu kɔnɔ musokɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ ko Awa ale yɛrɛ tɛ ko fɔ maa ye bilen ka sababuya kɛ a ka wulikajɔw ye ka ɲɛsin denbatigiw ma minnu bɛ na ni u denw ye farafin furakɛli ko bina kun kan. Dɛmɛ denbatigiw furakɛ ko ye nka ni min manana o bɛɛ t'an sɛ so o caman tɛ wa su sɛ o bɛɛ t'i kunu dentigiw bɛɛ t'i kunu dɔ bɛ don dɔ bɛ don i b'i da dɔ wɛrɛ bɛ don dɔw fɔ mɔgɔ 5 bɛ don dɔw su fɔwɔ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ denw furakɛ
u baw bɛɛ n'a fɔ k'u kɛnɛyara. Kumakan kelenw sɔrɔla Baro Tarawele fanfɛ min ni ale yɛrɛ ye farafinfura feerela ye. A y'a yira k'a fɔ k'a ka fura sanbagaw si ma deli ka kumakan jugu fɔ a ɲɛna u kan. Mɔgɔ si ma deli k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye ne ka fura ta a bɛɛ ko fura in ɲɛna. Fura in ka ɲi fo k'a faga. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a san bolo. Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ de bɛ k'a fɔ ko fura in ka ɲi. Ne ka nafaba de sɔrɔ a la. Parce que fura in yɛrɛ a bɛ marché Mali la fo k'a faga. U b'a san yɛrɛ. An bɛ don min ko bi I b'a ye k'a fɔ farafinfura ale b'a la ka yakubaya halisa ka taa fɛ ni waleya caman bilali sen kan an ko a dɔw ma ko pharmacopée olu kɛ sababu ye farafinfurabɔlaw olu ka se k'u ka baara kuɲɛ ɲɛnabɔ ka ɲɛ ale ni ka fura kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛfɔli caman bɛ kɛ min kun kan ka o di banabagatɔw ma Ali Kɔnta olu bɛ farafinfuraw bayɛlɛma ni k'u feere Bamako fura minnu ni mɔgɔ bɛ taa san yɔrɔ la an ko minnu ma ko pharmacopée ale ka yeta la maa caman kɛlen don ka danaya da farafinfura kan ka sababuya kɛ olu yɛrɛ ka wilikajɔ ye. Fɔlɔ n b'a fɔ fɔlɔ a tun man di maliyɛnw ye mais bi a jɛra maliyɛnw ye parce que y'a yiri de don quoi a baara de quoi baara fana t'i n'a fɔ min dɔrɔn b'a kɛ f'i ka a ɲɛɲini de i k'a dɔn i ka sɔrɔ k'a kɛ n'o tɛ yiri bana furakɛ cogo ani pharmacie taw tɛ kelen o y'an ka yiri gɛrɛgɛrɛ o de baara kɛ n'a yɛrɛ yɛrɛ ka bana k'a traiter k'a bɔ i la. Hali n'a y'a sɔrɔ farafinfura nafa tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ don min ko bi a kɔɲɔw kan ka ɲɛnabɔ ko ɲuman k'a sababuya kɛ an bɛ don min ko bi bɛɛ kɛlen don fura feerela ye hali n'a y'a sɔrɔ a dɔnniya t'u la. Seinabu Ciro VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Siaka Traoré farikolo ɲɛnajɛ an bɛ faamuyali jumɛn sɔrɔ o la bi? Farafinagun club ka ɲɔgɔndanw n'an ko compétition interclub de la CAF saison 2003 2004 tour préliminaire ta ko filanan tagali bɛ tan dɔgɔkun laban in na Mali club fila minnu y'u niyɔrɔ ta ko fɔlɔ la u bɛna ye ta ko filanan in na AS Real de Bamako ni Stade Malien de Bamako ko don sibiri nata septembre kalo in tile 16 san 2003 Bamako Stade du 26 mars la AS Real de Bamako bɛ Mauritanie FC Nouadhibou bisimila. O ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ni nɛgɛ 16 dana gosira a bɛ don Ligue africaine des clubs champions tour préliminaire ta ko filanan tagali hukumu kɔnɔ min ye Stade Malien de Bamako ye Coupe de la Confédération tour préliminaire ta ko filanan tagali hukumu kɔnɔ ale bɛ Buru ni Aigle Noir bisimila kari nata septembre kalo in tile 17 san 2003 in na Stade du 26 mars la ni nɛgɛ 16 tɛmɛna ni sanga 30 ye o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ labɛnniw bɛ senna tɔn fila ninnu fan fɛ Senandronda Fédération Mayaso fana bɛ k'i sɔn ale yɛrɛ ye bio sɔngɔ fɔ ka ban ka sanga ni ɲɔgɔndan ninnu fila ye VIP maabaw sigiyɔrɔ sefa wari 600 mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen gradin sefa wari 200 mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen carte wɛrɛ tɛ don senantolantanyɔrɔ la a don fila ninnu na n'a bɔra arbitre ka carte senantolantannakɔrɔw ka carte degeli ka carte fo ka taa se kunnafonidilaw ka carte ma halisa labɛnniw hukumu kɔnɔ minnu bɛ ɲɔgɔndan ninnu fila ko fɔ Stade Malien de Bamako ka bi araba don septembre kalo tile 13 degeliw bɛna kɛ Stade du 26 mars la o kɛnɛ kan Stade Senkɔrɔ Madodobaw bɛ welelen don kunnafoni don min dira Stade kunnafonidi jɛkulu fɛ AS Real de Bamako fara Stade Malien de Bamako kan bɛɛ bɛ n'i jija walasa ka sebaya sɔrɔ Bamako yan ka kɔsegini makɔnɔ n'i b'a dɔn ko laɲini ye kelen de ye Mali club ninnu fila fan fɛ ka don phase de poule kɔnɔna na VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don. Maliden dɔw y'u ka batakiw ci an ma minnu kɔnɔna na u ka haminako ɲɛfɔlen don an k'u lamɛn. Assalamu alaikum fɔlɔ bɛ k'i lamɛnli jamakulu bɛɛ lajɛlen Daramani Fane ka bɔ Bamaɲare ne bɛ kuma an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ bien vrai que u b'u se ko bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ye mais u k'a lajɛ n'a sɔrɔ u bɛ se ka sɛnɛ don ba la quoi ni ko sɛnɛ kan tɛ samiyɛfɛ sɛnɛ dɔrɔn ma tilemafɛ sɛnɛw b'a la nakɔ sɛnɛw b'a la yiriden sɛnɛw b'a la n'i y'a ye jamana k'a bɛ taa ɲɛ a sirilen don sɛnɛ fɛnɛ na dɛ dugukolo min bɛ Mali bolo bi Mali dugukolo ka ɲi ni Afiriki dugukolo tila bɛɛ Mali dugukolo yɛrɛ mago tɛ nɔgɔ ba la ten il suffit k'i ka nɔgɔ dɔ kɛ Mali dugukolo kɔrɔ la sɛnɛfɛn bɛ ɲa
Sénégalais baw b'an ka Mali la courage bɛ minnu na mais se t'u ye moyen t'u ye ka financièrement dɔw kɛ ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ bon ni gouvernement kun sera ka hakili to o yɔrɔ in na ka Sénégalais dɛmɛ o la dun ka fa kun bɛ sabati o la jeunes ka tungalataga kun bɛ dɔgɔya. I tɛ Marocains na bi Marocains bɛ bɔ fɔ n'u ka mobiliw ye fo Maroc ka na n'u ka sɛnɛfɛnw ye ka n'a feere Mali la jaba ani pomme de terre ninnu bon pomme de terre n'i y'o sɛnɛ an fɛ yan nɔ o bɛ ɲa yan nɔ turu jaba yɛrɛ n'i ye jaba sɛnɛ jaba bɛ ɲa f'u ka fɛɛrɛ de kɛ k'o o fɛnw sigi sen kan donc ka se ka jamana kɔnɔden dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni sɛnɛ ni fɛnw ka d'olu ye ka se k'olu dɛmɛ bɛɛ lajɛlen merci. sɔgɔma somɔgɔw baasi tɛ yen ne tɔgɔ ye Kulubali ne bɛ ba Mali la i bɔ dɔrɔn na ok Mali kɔni bɛ étape min ne kɔni bɛ ladilikan fɔ jamana bɛ étape min na sisan tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn dɛ walayi mankan minnu bɛ an kɔrɔnfɛla ninnu na tiɲɛ an bɛ Ala de deli Ala ka jisuma ka fura sinon a ko gɛlɛyalen don koyi a ko yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ kamana ka fɔ ka se degré min ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala an bɛna dɛmɛ bɛna bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka se ka nin kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ ka se ka ban cogo min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛlɛ in ban pewu n ka foli bɛ VOA Afrique lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an b'a lamɛn don o don Ala ka hakilima di jamana marabagaw ma ka hakilima di maa minnu bɛ tiɲɛnikɛla minnu b'an ka jamana kɔnɔfɛla la Mali kɔnɔna na Ala ka hakilima di u ma ni hɛrɛ b'u la u ka se ka sigi ko ka nin ko ninnu dabila cogo min na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tɛnɛmakan Bagayoko ka bɛ Farajɛrɔ Kongani Sibi mara la n sigilen bɛ Bamakɔ commune quartier la Sebenikɔrɔ n ka foli bɛ ka taa VOA Bamanan baarakɛla n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Ala ka dɛmɛw kɛ Ala ka laɲiniw sabati tɛbɛn ni kanbɛn Ala k'a don golofinna kɔnɔ ya Rabbi Ala golofinna marabagaw n'u ka maradenw Ala k'u kanbɛn marabagaw Ala k'u kɛ tiɲɛ baarakɛbagaw ye haminanko mun bɛ ne la bi Mali kɔnɔ o justice ye vraiment jamana maralaw a ye kuma justice fɛ vraiment u ka baaraw teliya n'i ye mɔgɔ minɛ k'a ye ko kɛ vraiment i jija i ka se ka kiri kɛ a ka bila ou bien a ka ni mun ka kan o ka k'a la mais k'a la mara ten vraiment o fana hakɛ dɔ ye mun y'a ma ɲi o kɔfɛ fana an ka kuranko tiɲɛ yɛrɛ la kuranko kɛra degun ye bi a kɛra degun ye bi kosɛbɛ kɛra degun yɛrɛ de u k'a lajɛ dɛ jamanadenw tɔɔrɔ la kuranko sira fɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma Ala ka dɛmɛw kɛ tɛbɛn ni kanbɛn Ala ka sabati marabagaw ni maradenw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka golofinna taa ɲɛ assalamu alaikum warahmatullahi. VOA Afrique lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ Burama Kulubali n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Gawo ma n bɛ Mansara Gaya ne kɔni ne Burama ne bɛ ka jɔrɔ dɛ ne bɛ ka min fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna maliyɛn bɛɛ kɛ farasɔrɔsiw kan information na ne ye min ye ne ma min faamuya maliyɛnw bɛɛ kɛ fara ka sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoniya ɲuman ani kunnafoniya jɛlen maliyɛn bɛɛ lajɛlen halibi Ala kɛ Mali lakana Ala kɛ Mali lakana. aw minnu bɛ k'an lamɛn ni waati in na aw fana bɛ se k'aw ka cikanw to an ye an ka nɛgɛjuru sira o ye 01 20 24 30 47 16 aw bɛ kɔn k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ fɔ ni ka sɔrɔ ka cikanw tugu o la a ka d'an ye kosɛbɛ ka musolakaw ka haminanko caman sɔrɔ an ka kɛnɛ kɔnɔ. an balimaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni bɛ dan sigi bi tabali la maa min tun bɛ nɛgɛ karafe la o ye Dadi Balawo ye ka bɔ Ameriki jamana na ni laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ Bamako an tɛ sɛgɛ a fɔli la aw ye an ka nɛgɛjuru sira labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye n'o ye 001 20 24 30 47 16 yaasa aw ka se k'aw ka cikanw to an ye ni Ala ma baasi kɛ sini ka taa bila juma na aw bɛna Zenabu Tiyoro lasɔrɔ tabale kunnafoni kura wɛrɛ kɛnɛw kan aw ni ce aw ka tulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ an bɛɛ lajɛlen ye.